Maliens, États-Unis, il y a sans fla élection de avec comme ko midterm election ni election me blonda fla de America no abulu de avec bolulu de kanko sobe avec comme ko congrès mi parti fla de congrès kono ani chambre de représentants mi sénat election no on va ira ka foko ko o de président ka fanga ira ni fanga be président na ou bien ni fanga tala sans fla me menale abaka manda jabo chogom na ou bien membe se ka senye akamanda sans fla mutora kamanda labana kwa election be bolo de kan kosebe kalatala o ere ka koloshili la u haminan ko ye geleya ko dumen ye aw ka yoro la fami an ka yoro la yanno ban beba modibo beba ro ka foko geleya be diɲɛ fan bɛɛ particulièrement Amérique yanno fɛnw sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ essence sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ Dominico la même chose donc tagalen ɲɛfɛ américains ka mirina ko ye min bɛ se ka dobo a bɛ fɔ min ma ko inflation prix bɛ ka yɛlɛ cogo min na mɔgɔ min bɛ se ka o prix ninnu jigi puisque bɛɛ de bɛ ka kasi k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya bɛ fan bɛɛ ala an ka yɔrɔ la yan nɔ o ko kelen don o de bɛ Amérique fan bɛɛ ko bɛ kan ka taa cogo min na an y'a ye k'a fɔ New York fanfɛla la u bɔra ni dunanw ye mɔgɔ camanba de nana New York ye n'u ye siyɔrɔ ni fɛnw d'u ma démocrates dɔw y'a yira k'a fɔ ko o ye waleya ɲuman ye mais an y'a ye k'a fɔ républicains dɔw bɔra ka nin waleya in kɔ e ka jateminɛ la dunanko in ani kɔnɔtiɲɛ ko ani ka fara covid fɛn ninnu kan ninnu bɛ se ka na mun de kɛ sini kalata jaabi ninnu na ka ɲɛsin démocrates walima ka ɲɛsin républicains ma e ka kɔlɔsili la bon ne ka kɔlɔsili la New York kɔni ye état démocrate de et puis libéral de do fana ma da la ni New York bɛ sɔn ka ni démocrates bɛ New York perdu puisque New York ni y'a fɔ cogo min na le libéralisme o de bɛ marché New York yan nɔ i n'a fɔ dunanw New York ye dunan yɔrɔ de suguya bɛɛ de bɛ New York yan nɔ hali an ka ɲɛmɔgɔw la ani an ka minnu sigilen don an ka bulondaw la ni fɛnw bɛ pratiquement a bɛɛ dunanw ye a bɛɛ bɔra yɔrɔ de la ka na ani kɔnɔtiɲɛko in fana je crois que u b'a fɔ ko muso k'a ka sariya a k'a ka droit sɔrɔ puisque kɔnɔtiɲɛ in a bɛ se ka degun lase musow ma n'a sera yɔrɔ dɔw la puisque muso dɔw bɛ yen minnu violera par exemple cɛw bɛ bugun muso minnu kan kalan ani faamuyali jumɛn duniya jamanaw kɛrɛnkɛrɛnlela farafinna u bɛ se k'o sɔrɔ nin kalata in na yɔrɔ min na ni fanga bɛ yɛlɛma ka sɔrɔ a ma kɛ ni fanga dafirili ye farafinnaw bɛ se ka leçon min sɔrɔ nin na ka kalata organiser ka ɲɛ ka kalata ɲuman organiser ka ɲɛ mɔgɔ minnu bɛ fanga la mɔgɔ minnu bɛ élection organiser u ni fanga man ka kɛ da kelen ye u kan ka u ka indépendance totale de sɔrɔ pour que kalan ɲuman ka se ka organiser ka sɔrɔ fanga dafirili ma kɛ